Anbalima ni ɲantuma kibaru m'an bolo ka las'aw ma bi o de ye ko Narani o ye dugu ye dugu min bɛ Kulukɔrɔ mara la yen kɔni jiko gɛlɛya dɔ kɔni kɛlen bɛ k'i kun bɔ nin funteni daminɛ in na kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɛlen in kɔni na ko ji tɛ sɔrɔ robinɛw la fo su minuit don o don wa fɛnɛ ko n'a nana ko a bɛ heure 2 dɔrɔn de kɛ wa ko n'o banna fɛnɛ ko o ye o bannen o don fo u ka don wɛrɛ kɔnɔ tuguni kibaruyaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko jiko kɔni a gɛlɛyalenba de bɛ Nara kɔni ko yɔrɔw bɛ yɔrɔ la yen yɔrɔ ninnu na ko ji litiri bidɔn min bɛ litiri 20 ta ko o bɛ feere fo 100 yɔrɔw la k'a sɔrɔ kɔrɔlen o ye dɔrɔmɛ 2 dɔrɔn de ye nin ko in kɔni gɛlɛyalenba de bɛ narakaw kan olu kɔni caman y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ko in a kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko société min bɛ jiko kunna ni ale mairie de bɛ a ko ɲɛnabɔ ko o de kɔni dɛsɛlen bɛ a ka baara la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira o la k'a fɔ kɔni ko kama ni o ye coopérative des aviculteurs du Mali ye ni o ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ mɔgɔ minnu bɛ sɛ mara ale ni kami ni o ɲɔgɔnna bagan ninnu mɔgɔ minnu b'o mara olu ka jɛkulu olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko gɛlɛyaba b'olu kan nin waati in na olu ka kuma la ko nin gɛlɛya olu ka gɛlɛyaw tɛ dɔwɛrɛ ko mɔgɔ minnu bɛ don ni nin bagan kɔfɛlen ninnu sogow ye an ka jamana kɔnɔ sariya sɔsɔli kan k'olu kɔni kɛlen bɛ ka gɛlɛya caman las'olu ma wariko sɔrɔ ta fan fɛ ko k'a d'a kan kɔni ko nin makɔfɔlen ninnu bɛ don ni bagan sogo ninnu ye k'u kɔni bɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kɔni ko miliyari 12 ko o ɲɔgɔnna min ka ca n'o yɛrɛ ko o kɔni k'olu t'o de sɔrɔ wa jamana fɛnɛ tɛ o de sɔrɔ ninnu ka walew sen fɛ olu kɔni y'a jira kama mɔgɔw kɔni olu y'a jira k'a fɔ ko kɔni ko nin ko in t'olu dɔrɔn concerné ko k'a d'a kan kɔni ko jamanadenw bɛɛ de kan ka wuli nin ko in na ko nin bagan sogo minnu bɛ don ko tuma dɔw la u bɛ don k'a sɔrɔ u yɛrɛ tolilen don wa k'u bɛ tila ka t'u yɛrɛ sɔrɔ an ka tasaw kɔnɔ an b'olu dun ko kɔni bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ caman ye kɔlɔlɔ jugu ye an ka kɛnɛya ta fan fɛ o kɛnɛya kelen hukumu kɔnɔ an b'a jira a la k'a fɔ kɔni ko baarabila kura min bɛ kɛnɛya baaraso ninnu kɔni la kabini an ka nin kalo in tile 9 k'o kɔni bɛ sen na hali bi wa hali bi kunnafoni laban kɔni b'a jira k'a fɔ kɔni ko kumaɲɔgɔnya ma daminɛ ni jɛkulu minnu bɛ nin baarakɛla ninnu kɔni représenté ale ni an ka jamana ɲɛmaaw kɔni kuma kɔni ma daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hali bi an balima ni kunnafoni ninnu tun b'an bolo k'a las'aw ma bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la